Bismillah, anga jamukan keneka. Données personnelles, on en parle. Ni kuna fun tilmay mun bora APDP mo yoro ko ka da chakedaw kluka. Jamana chakedaw bararo privé. Inafo, banquier, microfinance, hôpital, laboratoire de santé, agence de communication, presse écriture, presse audiovisuelle, minu, boulangerie, supermarché, hôtel, bar, restaurant, école publique, école privée, avocat, notaire, huissier, pharmacie, société de vente de véhicules. Jamana chakeda fefe baraken aramaden tokola kunafune malikono ko courrier bina se awma ka ou invité akona ko traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier ni sira awma abse ka wuli ka se APDP la akwa traitement ñogo fe awba cartographie ka don akona formulaire du rempli o formulaire rempli ko fa akona musaka joli sara o bela jelemi do klo ka APDP la wala sa akwa kunafuniya soro ni courrier nununa abse ka negajuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ñefoli ka kawye ka o blasra. Sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo odela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara odi kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke oke ni sama mone application yi awe wari soro aka compte bonisi la kadam ne kiridi la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone konti la kasani wereke na yi walima kata wari jebo anga la sigide no fi oye mone bo yerela aka shifle sisa ni sama mone application télécharger li Play Store walma App Store ka kasoroka otoko sebe ni sama mone yi odi kuna wari be augmenter sama mone ireta awo ireta ni ireta yi ka beni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier isako bɛɛ lajɛlen na donna nataw la ni fɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hokumu kɔnɔna la ka se ka kɛ a ka ɲa kɔdu nunu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la edem SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa n ka agence dɔ la kelen na. ambade te duma kanubaw ample domine ko bebina bela jile sigle kundo ka temi nani kono anga jamana kono ashurula ni watina no e tever rasul atoko kadi chogo mina ate fanan kadi katemoga tever rasul ka tashin furo kono fika barada kono ana jabe nywana tever rasul nkeo ke ka tewuli fonga benefunji kala o bana ta butiki la doro ika foko tever rasul benefunji lama walima tever rasul nyamakula walima a jasmine no mandie asem
simple o fana be yino te vert rasoul ibe ja fengo fe nyini te la a bela jile be ka nyu anzora konona na anga na nyu nege ni ko te duma bibina iba fo ko te vert rasoul abe froko chenyi ngono ninga seba samvala la ko rasoul a froko sanfe chebe nyame sanfe tamaro shun jugoro wa imago ba nasugu fengo fe na o jabe o froko ga ni mago be a benefunji la maka benefunji jabo ka ni mago be a nyama kula maka nyama ku jabo ka foka tabla jasmine na ana simple te vert rasoul a jezene do jamana infantan nani bela jilela ni watina grossisi fengo fe be sugu bala ni sera o mananga quartier o kono ani sugu werawla ibe te vert rasoul soroy ni mago ba camion va sandala ibi wuli ka senguluna ikoma koro kare kono nana wali ma iba duro bamba 76 44 30 29 79 60 31 60 mbalmake ibe ka fɛn fɛn fɔ te vert rasoul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san te vert rasoul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kuma na an bɛɛ k'a min Ayaw gardige shifle awo atuma sera Star FM sorobunda ka spécial promo Noël anaka spécial promo fin d'année olu de tuma sera Bamako ani Sikasso aw kana communiquer tout no bi fe ka usendo angani jeuna aka no aw bi jazz 460 jazz 2 jazz kori aw ka telefonu na ni drame keme ni mugandoroni aw gardige be siga faraki wa aw ka sorota dogomani o ye sifawari wa mugandi e madon o kadi aw kana communiquer wala saka wa mugan caman soro aye jeke ka caya aw be se ka ticket ta fu ticket mugan aka no jazz 460 jazz 2 jazz aw de kori aw ka telefonu na Star FM soromboda ka spécial promo Noël ali tiraji be ke décembre kalo tile mugan ani nani Noël yere d'accord lani na wa spécial fin d'année o be ke décembre kalo tile 17 ani kili aye je caman ke aw ka nafolo caman soro ka sika aw ka fête de fin d'année u diabo hakina jigina aw be dili ka tiraji minnu kɛ tile kɔnɔ Star FM sorobonda la olu be to sena ni o kɔdi ye jazz 460 jazz 1 jazz o sɔngɔ ye dɔrɔmɛ 60 ye Star FM sorobonda ni nali kɛra tare ye Agence Dunia Travel Service ako abibo nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segi hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Va, oui, j'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir on est au Canada, on est aux États-Unis, on est au trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanki? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah.
Ah, bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Sanina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Dugutigi, ni wari dafara e passé daka. Kasira dinama. Sungalo. E kungolo ati. Dugu wari ko odima fo dugu andugu. Dum warata de. O koni kuma tala sa. E ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali warici sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni sɔgɔma ye araba ye desanburu kalo ale tile 11 san 2024 sɔgɔmada in na an bɛ taa yorosokaw fɛ yen olu ka ekɔli karamɔgɔw olu fana ye baara bila boloda k'u ka kalo sara EID ale ta ko 28 kɛnɛ kan dugukoloko kuma o de cayara ye kosɛbɛ an y'a la kɔlɔsi k'a fɔ sɛbɛn caman donna EID la nka u ye 27 de sugandi 500 la k'olu ka taa kalan ɲɛmaw olu ɲɛna yan foyila denmisɛnninw olu bɛna misi tulɔliw k'olu baaraw daminɛ ka taa se fo Mali ni Laginɛ dancɛ la min ye Pays-Bas ye ale ye musaka bɔ ka di jɛgɛ wusu k'o da ka di bi kuurikaw fɛ sabula jɛgɛ min bɛ bɔ Moti ka na o kɛlen don ka kuuru sugu fa kosɛbɛ dɔrɔgu dɔ minɛna masigikaw fɛ yen min ye minisiri min tun bɛ diinɛ ni bato kunna n'o ye Cɔrɔnɔ Umar As Jalo ye ale ye dantigɛli dɔ kɛ ka ɲɛsin démocratie républicain ni fɛnw an na an da don o fana na sabula a ko faso kanu o de ka ɲi ni ko in bɛɛ lajɛlen ye denmisɛnnin 3 olu kɛra prɛtiri ye sangaw fɛ yen o baara kɛra kari tɛmɛnen maa minnu don sa an na olu ɲɛfɔ segukaw ka gouverneur n'o ye contrôleur général de police Alassane Traoré ale ka janajaw kɛra kunungo polisi ale mɔgɔw ka soba la Tomukɔrɔbugukaw fɛ yen janaja kɛnɛ ka maa minnu tun bɛ ko kunna ye n'o ye premier ministre ye u ye dugawu don kɛ Alassane jɔnjɔn dɔ fana dira a ma sukanseli o kɛra Usmani Sherif Madani Aidara fɛ yanni ka taa bila a dayɔrɔ labanw na
min kɛra olu kɛnɛ kan sɔɔni sisan Falaye Keyita Amara Keyita ani ne yɛrɛ an bɛna nin bɛɛ lajɛlen walawala aw ye a bɛ se k'aw faamuya cogo min na k'aw sɔgɔlen to Jani.ml FM na bɔlɔlɔ sanfɛ an jabala o ye Facebook ale ni YouTube ye an ka chaîne YouTube. Sɔgɔmada in na yani an ka don an ka kumaw kɔnɔ Falaye an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka an ka bɔlɔlɔ siraw lajɛ u ka an ka diinɛtigiw ka kumaw fɛ an ka batokɛlaw ka kumaw fɛ an ka wajulukɛlaw ka kumaw fɛ maa minnu bɛ yen k'u bɛ Ala ta fɔ u bɛ kɔrɔlenw fɔ u bɛ laadaw kan u k'a lajɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ gouvernement bɛ se ka kɛnɛ min sigi bɛrɛ bɛ se ka don nin ko ninnu na cogo min sabula a bɛ ka taa sira min fɛ n'a ma kunbɛn a bɛna fɔ ko don dɔ la ko n'an kun y'a dɔn su ni tile an ɲɛ bɛ min na bɔlɔlɔ siraw kan ɲuman tɛ dɛ Ala t'a fɔ ka kɛ n'i ka dɔnta ye i ka maaw to yen kira t'a fɔ i ka laadaw ta sira fɔ i ka ko faamu cogo fɔ i k'i ka ɲɛfɔliw kɛ nka ɲɔgɔn neni ɲɔgɔn dɔgɔya ɲɔgɔn lagosi a dun bɛɛ bɛ ka kɛ a caman bɛ ka kɛ Mali de kɔnɔna na yan wa jama bɛ ka caya ka taa fɛ su ani tile an b'a ɲini ɲɛmaaw fɛ diɲɛ fan o fan bɔlɔlɔ sira fɛn fɛn bɛ yen Falaye sigikanw de bɛ a bɛɛ la fɛn o fɛn bɛ kɛ réseaux sociaux kan anw ta ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmada ye a bɛɛ de la wa juguman sira fɛ i ye kunnafonidi sira ta o i ye kibaruya sira ta o i ye adamadenya sira ta o i ye seko ni dɔnko tigila sira ta o i ye mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu fɛn b'u k'olu ka sira ta o anw ta ti maa si de ta tɛ kelen ye a dun sira o sira filɛ Falaye a Facebook o a TikTok o a WhatsApp o a si tɛ se ka don jamana kɔnɔ ni jamanadenw ni jamana ɲɛmaaw ma yamaruya di u ma donc an b'a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ sigi sen kan yaasa bato ko diinɛ ko maaw ka Ala ko maaw ka taabolo ko maaw ka adamadenya faamuya cogo an ka laadaw cogo an ka adamadenya tun bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen an b'a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ siri a la joona yani a ka taa ka dan kɛ sabula tile fila in na an ɲɛ bɛ kura minnu dontɔ la a la Falaye a balantan tɛ Ala k'a n'a cɛ janya o ni an ka kado tɛ kelen han non o ye mɔndɔgɔla ye u k'o minɛ u ka baara kɛ n'o ye sɔgɔmada in na an bɛ siraba de ka Falaye tile fila in na an ɲɛ b'a la tugu bari daminɛna Bamakɔ bon n b'a fɔ anw fanfɛ bolo fɛ k'a daminɛ Tour d'Afrique la ka na tuuru cɛ Cour suprême kura in o sira fɛ ka yɛlɛ ka taa dingɛ fɛn fɛn bɛ u y'a bɛɛ geren ko kɔlɔsilaw ni ko jateminɛnaw ni minnu bɛ ko kalama Bamakɔ kɔnɔ olu b'a dɔn a bɛ ka kɛ kun min na an tɛna n'an da don ko bɛɛ lajɛlen na Falaye siraba an b'a kan an y'a ye k'a fɔ attaque kɛlen yan Falajɛ a fɔra ko maa bɛ sira kɛrɛfɛ ko ka fɛɛrɛ sɔrɔ k'u bɛ se ka wuli cogo min Falaye fɛɛrɛw sigira sen kan ka jateminɛliw kɛ ka lakɔlɔsiliw kɛ an ka dugu bɔdaw an ka dugu dondaw an ka sirabaw kan maaw tun bɛ yen a don n'a dugusajɛw la fo ka taa se dɔgɔkun 2 ma i kun tɛ se ka bɔ ka taa Segu ni gendarmew m'i lajɔ siɲɛ 2 siɲɛ 3 siɲɛ 4 yanni ka don Segu kɔnɔ nka bi a si tɛ yen a kɛlen a tɛ yen Sibi sira gendarmew an b'u fo olu minnu tun bɛ baara la halisa olu kɔni b'u ta la poste 2 bɛ yen n'i bɛ taa Sibi an ɲɛ sigar'o kan o bɛ yen Falaye mun ye ko in juguman yɔrɔ ye a b'a fɔ min ma ko poste de péage wa
poste d'entrée wa poste de sécurité nda ɲɛdɔ aw bolo yɔrɔ min kɔni na u bɛ maaw jigin sɔrɔdasiw bɛ yen gardiw bɛ yen douaniers bɛ yen polisiw bɛ yen eaux et forêts bɛ yen u bɛ mɔgɔw jɔ o yɔrɔ min na dugu ni ɲɔgɔn cɛ bi fala ye a yɔrɔ ka dɔgɔ n'u tɛ ka wari minɛ mɔgɔw la k'u latɛmɛ kunungo dɔ y'an wele olu kun bɔtɔ don dɔgɔnɔdugu la k'u kunda Bamako kan u lajɔra poste dɔ la ɲininkali ma kɛ dɛ ko bɛɛ ka na ni 300 600 ye papier b'i bolo papier t'i bolo ko bɛɛ ka 600 sara fala ye ɲɛmaaw aw bɛ ka fɛɛrɛ mun tigɛ ko Ala k'an kisi ko ka kow sigi sen kelen kan n'u ma wuli k'u jɔ maa minnu bɛ aw tɔgɔ la ko olu bɛ poste ninnu na n'olu taara kɛ maa mana na ka 600 minɛ olu la kunun tile fɛ mobiliw caman de jɔra yɔrɔ la ka bɔ Mopti ka se fo Bamakɔ yan a bɔra 400 na ka kɛ 600 ye wa digitalisation fala ye a tɛ ka baara kɛ bi han hali Bamakɔ kɔnɔ yan aw bɛ fɛ digitalisation ka baara kɛ cogo di nka anw kelenw de don aw b'anw de falen n'aw ma falen digitalisation tɛ se ka marcher o an de bɛ circulation na an de bɛ ɲɔgɔn kalama an de b'a kɛ cogo dɔn cɛ nin to sa i ka nin minɛ nka anw de don ne ko n k'u ka kimɛli kɛ digitalisation sigili ni sisan cɛ a ye mun kɛ a sera ka ɲɛ cogo jumɛn yɔrɔ jumɛn na a bɛ ka marcher jɔnni bɛ ka u la kɔlɔsi ka se ka baara in kɛ fala ye maliyɛn dɔw ko ma k'u bɔra kunasini ko n t'a dɔn dimanche ou bien samedi de don n'i ma fili u bɔra Wagadugu k'u kunda Mali kan fala ye a tɛ se ka lakali o denmisɛnnin sugu bɛɛ lajɛlen de kɛlen don ka kari ninnu fa tewu k'u bɛ taa damanda la u se 1000 papier b'i bolo papier t'i bolo anw ko ka lakana kɛ k'an hakili to an yɛrɛ la an tɛ ka fosi la kɔlɔsi n y'a fɔ yan a waati n ko u bɛ ka décision minnu ta n ko décision ɲɛnamabaw don fala ye an b'a fɔ yan n k'a fɔra ko feereli kana kɛ kan kɔnɔnaw ni fɛnw na a ye taa sɛgɛsɛgɛ kɛ feerelikɛla minnu bɛ sigi tun na aw yɛrɛ bɛ dugu kɔnɔ a y'u lajɛ dɔrɔn a ma sɔn ka kuma yɛrɛ yɔrɔ kelen min bɛ yen ni kɔlɔsili bɛ ka kɛ f'ulu yɛrɛ dɔ fara u ka kogo kan o ye cité ministre bɛ yɔrɔ min an b'u ka kogo ye sisan u ye dɔ fara a kundama kan ka tila ka nɛgɛbari don a kuran nɛgɛlama in ni magara min b'i gosi ta ka tila ka caméra de surveillance tin b'a kɛrɛfɛ yɔrɔ ministre soba tɔ minnu bɛ dugu kɔnɔ a tɛ ku yɛrɛ la yɛrɛ ka mobili yɛrɛ jɔ olu da la kuma tɛ k'i bɛ don olu kɔnɔ anw fantanw don anw da ala jumɛn ye fala ye poste de contrôle poste de sécurité poste minnu bɛ jɔ mɔgɔ minnu bɛ bila sirabaw la k'u ka mɔgɔw la kɔlɔsi u k'a sɛgɛsɛgɛ nin waati in na min bɛ ka kɛ ko tɛ dɛ 400 600 1000 vraiment gouvernement ka fɛɛrɛ tigɛ n'o tɛ an ko fɛn o fɛn tɛ don a bɛɛ bɛ don wa bi min yɛrɛ fana bɛ yen n'o ye kojuguba ye o bɛ Bamakɔ yan vitre fumée fala ne kɔni t'a dɔn faama min bɛ vitre fumée autorisation di nka a ka jate minɛ ne ɲɛ bɛ denmisɛnnin dɔw la u bɛ ka vitre fumée kɛ u ka mobili la u bɛ kojugu damanda min na jamana in kɔnɔ yan dugu in kɔnɔ yan a ka jugu dɛ ne kun bolo ko vitre fumée o ye faamaw ka mobiliw ye ministres ka mobiliw ani maa falen minnu bɛ yen olu ka mobiliw nka ɲɛ b'a la sisan fala ye maa minnu kɔni bɛ vitre fumée autorisation di u k'u fana sɛgɛsɛgɛ vitre fumée balaw bɛ ka caya dɛ vitre fumée kɔlɔlɔ bɛ ka caya vitre fumée yɛrɛ kɛlen don danger ba de ye bi Bamakɔ kɔnɔna na dugutilala yalalaw b'a dɔn min b'a la fala n'u y'i tan u tɛ jɔ o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye hali polisi minnu jɔlen don circulation na u t'u lajɛ aw bɛ se cogo di ka kɛ jamana kɔnɔ ko aw ti contrôler aw ti jateminɛ min ka d'aw ye aw b'a kɛ su ni tile parce que vitre fumée bɛ aw la fala ye vitre fumée kɔrɔ tɛ ko faamaw ne hakili la n'i ma fili n bɛ se ka ɲina waati min na a tɛ ka waati n b'o de ta kalama kosɛbɛ
ministre foyi tun tɛ tɛmɛ rond-point foyi la ni polisi minnu bɛ jɔ n'u t'a kalama faama foyi tɛ bɔ dugu kɔnɔ ka na nin yɔrɔ in na u bɛ ka fɛn kɛ ko n'u t'a dɔn u ka rond-point la n t'a dɔn n'a dabilara hakili la n'o o dabilalen don u ka segin k'o de lana a nɔ na maa maa bɛ yen n'o tɛ o kɔnɔna na ni fitiri fime b'i la a ka ɲɛɲini ɲɛmaa min y'a d'a ma a tigi ka ɲini fala ye ko bɛ k'a fitiri fimew kɔnɔ ala ka n'i ɲɛ d'a kan balawu sitanɛ a foroko de ye fitiri fimew ye bi Bamako ni ɲɛmaaw t'a kalama anw b'a f'u ye u ka bɔ a kalama u taw ani maa wɛrɛ minnu bɛ k'a sɔrɔ cogo min na an t'a dɔn sabula n y'a mɛn ko autorisation de b'a fana na mɔgɔw bɛ ka taa ta u bɛ ka tiɲɛniw kɛ n'a ye hali kunna sini ko janajakɛyɔrɔ dɔ la fala ye a dɔ yɛlɛla mɔgɔw kan u yi ko k'a k'a jɔ a ma jɔ dɛ sufɛ u bɛ vitesse sugu ta n'i ma farati u b'i faga fu wa u tɛ jɔ jamana min bɛ k'o autoriser ne kɔni hakilila kɔni fala ye faama kɔni ka mobili boli waati kɔni tɛ 3 heures du matin ye dɛ faama kɔni tɛna cortège kulu tugu ɲɔgɔn kɔ ka carré kɔnɔnaw minɛ ka faama kɛ mankan ye o fana kɛrɛfɛ aw ka groupe wɛrɛ fana wulilen don ko motard motard ko in fala ye ne kɔni t'a dɔn maa min bɛna Bamako ɲɛnabɔ o olu fana mana olu ta la sufɛ a bɛ k'i na ko fajiri welela o n'u b'i ka so kɔfɛ a ye dabaw ye sunata wa i bɛ bɔ i bɛ min ye amara ninnu de don ani kɛba ninnu ni a fala ye olu tu vois i bɛ tila ka t'i da i nɔ na quoi i tɛ se ka kuma parce que i voisins denw don quoi tile fɛ motard t'u bolo su fɛ samedi ni dimanche olu de bɛ mɔgɔw bali ka sunɔgɔ fala ye ko in ka ca dɛ bon ne kɔni ne bɛ min fɔ faamaw ye n'u ye vitre fumée to yen maa minnu bɛ poste la n'u y'u to u ka 600 ni 400 ni 1000 minɛ fala y'a kɔlɔlɔ ye Bamako de ye yan duguba kɔnɔna in de don yan a degun bɛ se yan n ye min fara kan dontɔ n'o ye mɔntɔgɔla ye u kana ɲinɛ o kɔ dɛ diinɛ taabolo diinɛ ɲɛfɔli kuranɛ ɲɛfɔli kitabu ɲɛfɔli tora ɲɛfɔli bibulu ɲɛfɔli anw ka laadaw an ka danbew an ka taabolo olu laburujalen n'olu fɛnw falayi ne kɔni bolo amara a ye na kilisi bɛ n bolo n bɛ se ka maaw kɛ fɛn ye n ka sira tɛ maa ka ko la n b'o faamu nka amara ta ma ɲi falayi ninnu ye maalankolon de ye o bɛ wolo fɛn o fɛn na ala de b'o dɔn ɲɛmaaw a y'an ka réseaux sociaux moraliser kɛnɛ in ka yan falayi an bɛ Ture fo anw journalistes minnu bɛ Bamako kɔnɔna na ale ye fɛnɛ don garan don anw da la rappeurs hakili la n dɔgɔnin caman bɛ rappeurs la olu fana y'u fɛrɛ minɛ maa minnu tun bɛ n'u kun ko bolo ko olu ta ye diɲɛ ko fɛn fɛn ka don k'u b'a kɛ fɛn réseau kan an bɛ procureur Ture fo a daminɛ a ye baaraba de kɛ fo ka na se k'a di Dagabana Adama ma Adama fana ye fɛɛrɛ kura sigi sen kan sisan falayi ni e kun bɔra sa k'e ye kuraniya ko la a b'a fɔ ko falayi na yan ani bɛ kuma n'a y'i bila ka taa o la weleli tɛ yen tuguni dɛ i ni substitut de b'a bɔ ɲɔgɔn na sa sabula Adama fana ye brigade sɔrɔ a yɛrɛ ye falayi bɛ min far'o kan o ye cadeau ye ka di n yɛrɛ dɔgɔnin kunnafonidilaw ma minnu bɛ bɔlɔlɔ sanfɛ maaninfin tɔgɔ bɛ sɛbɛn o sɛbɛn na a farala mandat kan o a sɔrɔla décret kan o a sɔrɔla fɛn sɛbɛn o sɛbɛn kan a y'aw farati a la a b'aw lase kaso la directement mɔgɔ tɔgɔ bɛ fɛn o fɛn kan k'a tila k'a publier k'a bila yɔrɔw la ni min farati cybercriminalité APDP olu mana wuli i nɔfɛ a la i bɛ nɔ minɛ falayi ko a ye ko dɔ sɔrɔ fɛn ɲuman dɔ kɛra a ye a jɛra n'a ye a y'a d'i ma i b'a publier falayi b'a kalama ko hali minnu bɛ k'u ka denyɛrɛninw photo bɔ bi don nataw la u bɛna problème sɔrɔ n ye den kura sɔrɔ n den filɛ nin ye den fana ka hakɛ de bɛ yen i y'a fa ye dɛ nka sigida la ni e ye den photo bila a bɛ taa wolo mun na e t'o dɔn donc ninnu ye falayi n'i y'an ka sɛbɛnw kalan fɛn minnu bɛ ka labɛn jamana in kɔnɔ n'a bɛna la appliquer san wɛrɛ ayiwa anw kɔni bɛ se ka min fɔ denmisɛnninw ye n'o ye kunnafonidilaw ye mandat dara mɔgɔ kan i y'a papier sɔrɔ karisa convoquera kan 1 ou bien kan 3 ni fɛn na i y'a publier a t'i ni a tigi cɛ dɛ
a bɛ ni APDP ani cybercriminalité de cɛ a b'u ka sariyaw la wa dɔgɔman da 500,000 e ka reportage mina bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan k'a kongo k'a ban ta ye a tɛ tɛmɛ 200,000 kan forfait 40 ou 100 1,500,000 b'o bɔ mini technique caman bɛ bon an y'a mɛn ko karisa welela nin yɔrɔ in na d'aw ma nka papier in ye k'a to yen an bɛ APDP maaw fo procureur Touré an b'a fo ka Dagabana Adama fo n yɛrɛ terikɛ Musa Gindo commune 1 substitut do ne yɛrɛ bɛ taa an ka kow kɛ commune 1 de la sisan ni n minɛna ka taa yen o ka nɔgɔn bon Touré ka fa n ye yen bila dɔɔni Dagabana Adama ale ti maa dɔn dɛ kabi kelen ale ti maa dɔn ale ko le loi de ou bien la loi de do amara aya andi da yan kado ma kɛ kado mondial ye visa bɛɛ b'i ta sɔrɔ a la ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 76 75 ngo 98 17 76 45. an bɛ taa Yoroso école karamɔgɔw k'olu ka octobre n'o ye octobre kalo ye ani novembre kalo o saraw ko olu ma kɛ école karamɔgɔ minnu bɛ u ka centre de formation kɔnɔna na n'o centre de formation professionnelle ye ko olu kɔni u bɛ k'u ka kalo 2 sara de kɔnɔ a ɲɛmaaw ko k'u ka baara bila n'u ka ko kun ye min ye sigida maaw olu ka bɔ a kalama école karamɔgɔ 14 olu de kɔni kɛlen don k'u bolo jan dɛ min ye mara kamabɔli hukumu kɔnɔna ye ni école karamɔgɔ ninnu olu bɛ yen fala ye kunungo o tun ye décembre kalo ale tile 10 ye décembre kalo tile 10 o ye josariya tɔgɔladon ye diɲɛ seleke 4 kɔnɔ yan an b'a fɔ maître Muntaka Tall ma ko a joyeux anniversaire ale ye 10 décembre ye Seku ka dɔn a kana digi a la dɛ a yɛrɛ ka maa ɲini baba kɔni an b'a fɔ ko ala ka san caman fara a si kan EID san 20 a fɔ tako 28 in u y'a kɛnɛ di maa min ma fala ye k'ale yɛrɛ to kiiri ministeriya la n'o ye Seginɛ Deteba Kamisogo ye EID siɲɛ fɔlɔ kɛra o de la san 30 tɛmɛnen kɔfɛ kunungo sa u b'a fɔ min ma ko jury d'honneur u y'o ɲɛmaya ta ka di ale ma CICB ale kɔnɔna na min ye EID ye ɲinan ta n'o y'a ta ko 28 ye papier minnu bɛ ni médiateur tun y'olu sɔrɔ o ye papier 500 ye EID sa ale kɔni kɛra laada ye kabini Alpha Omar Konare fanga ta ale ko an k'a lajɛ dɛ waati ni waati la an ka hakili jagabɔ kɛ gouvernement maaw kana u ɲɛfɔ jamanadenw ɲɛna ka kɛ ni jamanadenw ka degun minnu bɛ bi o waati ninnu na Alpha ka hakilina in o nana to senna sa fo kana se bi ma min ye général d'armée Asimi Goïta ye ale ko waleya in ka ɲi kɛnɛ in ka to senna maaw ka se k'u hakilina fɔ gouvernement maaw u kana bɔgɔ jeninen kan dɛ u ka wele k'u ɲininka u dalakan na nin ko ninnu kɛra kun jumɛn na min ye ɲinanta ye a yɛlɛ sa k'a fɔ CICB kɔnɔna na u ye maa mafalenw caman de wele k'u nungu sa k'o ta k'o di ministre de la justice kɔrɔ ma n'o ye Seginɛ Deteba Kamisogo ye ko ale ka kɛ ko ɲɛbila ye a kɛrɛfɛ Yakuba Mamadu Jamtani ale tun bɛ ani maa mafalen wɛrɛw premier ministre n'o ye général de division Ablaye Mayiga ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kan ɲinanta denfaya o taara ka di jamanakuntigi kɔrɔ ma n'o ye Jɔnkunda Tarawele ye professeur ale fana tun bɛ kɛnɛ kan an yɛrɛ ka cɛkɔrɔba n'o ye professeur Ali Nun Jalo ye o fana tun bɛ kɛnɛ kan ani maa mafalen caman fala ye ka kɛ ka CICB fa tewu dɔnkili u y'o da koyi n'o ye EID yɛrɛ fasa ye fasa min bɛ tali kɛ nin waati na sa an ka kanw bɛɛ lajɛlen u b'a da o la
kuma daminɛlen u ko ko ɲinansa kɔnɔ maa 500 ɲɔgɔnna olu ye laɲini kɛ EID la nka o sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ sa u y'a furanfuran k'a bɔ ɲɔgɔn na ka se ka kuma di maa 27 ma olu ka se ka n'o dantigɛ maa dɔ bɛ yen ni o tɔgɔ ye sa ko Bubakari Kulubali n'u b'a wele ko Damu ka bɔ Kayikaw fɛ yen ale ni Banque de l'Industrie et du Commerce maaw karilen don ɲɔgɔn na fala ye ɲinan y'a san 10 ye min ye Damu ye a kasira koyi a ko n'u ma ɲɛ ale ma ale lebura ale lajabara maloya sugu tɛ maloya la u ma min da ale kan wa n'ale gagner kuma o kuma kiiri la yɔrɔ min kiiri kelen maaw bɛ tila tuguni ka sɛbɛn wɛrɛ da ale ma a kasira koyi a ko ale ka hakɛ sabula nin waati in na sefa wari miliyɔn 400 n'a kunkan fɛ ale bɛ ka o de ɲini a ko ni EID ma ɲɛ ale ma ale kɔni t'a dɔn ale bɛ t'i dama kasi yɔrɔ min kiiri tigilamaw dɛsɛra kiiri y'i sen don k'i bolo don min ye nin ko in ye a ma se ka ɲɛ sɔrɔ o fana tɛmɛnen kɔfɛ école karamɔgɔ minnu bɛ tɛnɛnkunkaw fɛ k'a fɔ baarakɛla min bɛ tɛnɛnkunkaw fɛ n'olu bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna fala ye olu fana ye dama kasi kɛ ka bɔ Mopti mara la u y'a yira sa ko nin ye olu san 7 ye dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen tɛ ka di olu ma olu fana nalen u ko k'a daminɛ san 2017 la ka na se fu jɔyɔrɔ ma nin ye olu talen don nka dɔrɔmɛ olu tɛ k'a ye u ɲɛ na u ko n'olu mana nin fɔ yan olu t'a dɔn u b'a fɔ yɔrɔ min na sabula olu ka sɔrɔ n'u ka hakɛw u ka denbayaw u bɛ se ka mun musaka sɔrɔ cogo min k'o sɔrɔ yɔrɔ ye o kuma fɔ yɔrɔ ye yan ye fala o fana kɔfɛ min ye Kulukoro mara maaw olu caman nana communicatif fana maaw dugukoloko de cayara ko la dugukoloko a kuma cayara ko la dɛ EID yɛrɛ san o san dugukoloko de ka ca a n'a bɛɛ lajɛlen ye walasa maa min yɛrɛ bilalen don EID ko kunna n'o ye Aminata Male n'a bɛ Sanugulakaw ka sigi la ale yɛrɛ ye minisiriya kɛ ka tɛmɛ Buwa tile la a ko sa ko ɲina k'u ye sɛbɛn 554 de sɔrɔ k'o bɔra Mali région bɛɛ lajɛlen na min ye k'a daminɛ sa Kidal ale ni Menaka olu bɛɛ lajɛlen b'a la ka se Bamako ma maliyɛn minnu bɛ kɔ ka fala ye olu fana tun bɛ yen olu ko ka jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigi min b'a to maaw bɛ se k'u ka sɛbɛnko ɲɛnabɔ yɔrɔ min ko sabula maa minnu bɛ yen bi n'o olu yɛrɛ bɛ maliyɛnw ka papiye ko ɲɛnabɔ ko olu ma foyi faamuya la commission kɔni y'a yira sa ko ale kɔni ye sɛbɛn minnu sɔrɔ o ye 500 ni kɔ ye 430 k'u bɛna n'a lajɛ ka se ka jaabi di olu ma min ye 90 ye u ma sɔn ka olu ta 27 o kalanna maaw ɲɛna fala ye nin bɛɛ lajɛlen nin kɔfɛ sa a yira k'a fɔ sa ko maaw kɔni ye tile bɛɛ kɛ u bɛ kuma minisiriw fana nana ekɔliden minnu bɛ sanayɛlɛ kalanso la n'o ye FSJP maaw ye olu fana nana ka na damakasi kɛ k'a yira k'a fɔ k'olu tilara kalan na nka u ka diplôme u bolo tɛ ka se ka d'a kan baarakɛla dɔw fana bɛ CMDT la k'ale ka juru bɛ yen fala ye fɛn dɔ fɔra ye o kɔni ne yɛrɛ t'a dɔn gouvernement kun kan k'o ko lajɛ o dɔ ko k'ale ye baara kɛ CMDT bolofara dɔ la bɛɛ gɛnna k'a tɔ to ale kelen ale ye gardien baara kɛ dɔrɔmɛ 1 wo sɔgɔlen ale m'a sɔrɔ kelen fana ko monument de la paix min bɛ Kidal dugu kɔnɔ ale de y'a jɔ k'a baara kɛ waati min tun ka gɛlɛn ko wa ko jamanakuntigi nagakɔrɔ baarakɛyɔrɔ dɔ de ye marché da ale ma dɛ wari sarala a tɔ tora 4 millions cɛ tɛgɛ dɛsɛlen don ka d'a kan n ko kunu sali kɔnɔna sumana kuma dɔw la dɛ dɔw fana nana olu ko komi a tɛ se ka ɲɛnabɔ k'olu ta to ala ma fala ye dɔw ne kɔni bɛ min ɲini u fɛ n'u ma ɲɛ k'u bɛ mɔgɔw lana ka bɔ fo dugujanw na u k'a t'u ka kuma zen président ale tun bɛ ka dimi mɔgɔw kɔrɔ kojugu ni mɔgɔ nana zege bɛ ma ka kuma don sɛ n'a kɔnɔ ko ba fana n'a kɔnɔ ko n'a tigi de bɛ yaala u bɔra fo dugujanw na ka na a b'a fɔ ɲɛna karisa miniti 10 b'i bolo nka président in de bɛ mɔgɔw to kuma na dɛ fala ye ka na nin yɔrɔ in fɔ nin yɔrɔ in kalan bon n'i y'a kɛ ten mɔgɔ minnu nana ka bɔ yɔrɔ la o jigi fɛn dɔw bɛ yen kuma dɔw la anw minnu bɛ maaw mɔgɔ degun bɛ mɔgɔ min na anw minnu bɛ kuma dɔw bɛ wala ye fala ye u bɛ na so in kɔnɔ n'u nana n'u ka kuma fɔ dɔrɔn a banna bon nin fana kɛnɛ sugu dɔw bɛ yen hali n'a ta ma ɲɛnabɔ n kɔni taara fɔ faamaw ye mais n'i y'a balo la k'a lagosi k'a lajɔ ka kuma tigɛ a la i b'a nɛgɛ i bɛ kuma nɛgɛ bɔ a la kunu o cayara la kojugu k'o lajɛ et puis fala ye
n'a ma ɲɛ ko EID de don papier 554 24 dɔrɔn ka ta o la k'o kala faamaw ɲɛna o tɛ ko kana kɛ cogo ye dɛ u k'o fana lajɛ n'a ma ɲɛ k'aw b'a kɛnɛ sigi a y'a f'u ɲɛna n'i nana jama ɲɛkɔrɔ miniti 10 b'i bolo ou miniti 5 b'i bolo i k'i ka kuma bakuruba fɔ i yɛrɛ k'i dan o ma nka kana ni mɔgɔw ye dɔw bɔra fo kɛɲɛbaw ni fɛnw na ka na ni waati gɛlɛn in na ka musaka ta u yɛrɛ ka fɛnw kɛ ka na ka tila ka f'u ɲɛna ko aw k'a kɛ tan a cɛ man ɲi wa u bɛ papiye caman fana sɔrɔ fala ye u ka temps di hali n'a bɛ daminɛ joona u k'a daminɛ joona mɔgɔ ka se k'u ka kumaw fɔ jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ ko maaw bɛ se ka maaw wele min ye gouvernement mɔgɔ ye ka kuma u fɛ a nafa ye o de ye nka n'a tora tan ɲinan ta tun tɛ 27 ye san wɛrɛ b'o kɛ 20 ye wa min yɛrɛ tɛ ne tɛ min faamuya mɔgɔ nalen ka bɔ i ka yɔrɔ la i ka nin degun la u bɛna f'i ɲɛna ko on n'a pas de temps aw bɛ san bɛɛ kɛ ka fɛn min labɛn o sigilen k'o labɛn aw bɛ tila ka na fɔ ko on n'a pas de temps n'o on n'a pas de temps a b'a bɔ a ma kɛ mun bɛ EID bali k'a daminɛ le 10 ka taa ban le 11 ou bien le 12 mɔgɔw k'u ka kuma fɔ ni minisiri min kunkanko kuma bɛ i bɛna jaabi tɔ minnu ka kunkanko kuma tɛ olu bɛ t'u ka baaraw la n'o tɛ a tantɔnnama in a tɛ nafa ɲɛ dɛ wa dɔw fana bɛ yen olu fana ka kow ɲɛnabɔra fala ye an k'o fana fɔ EID y'a to dɔw donn'u ka hakɛw kɔnɔna na dɔw y'u ka yɔrɔw sɔrɔ cɛ dɔ ko so dira dugukolo dira ale ma maire bɛ se ko la dɛ maire bɛ se ko la u ye cɛ ka dugukolo yɛlɛma k'a k'u yɛrɛ ta ye ka tila ka cɛ tɛgɛ ko ka bɔ a la pewu a tɛ se k'a kuma fɔ Ablaye Mayiga kumaw fɔlen ka ban tuma min ale nana kuncɛli la a ko a bɛ EID maaw fo hakilina min sigilen filɛ nin ye jɛlenya ni tilennenya sira kan sa k'a bɛ n'o fo ko nka k'a bɛ min f'u ye u ye laɲini minnu kɛ gouvernement bɛ nana i sinsin a kan ka se k'a baaraw kɛ ka ɲɛ ka kɛɲɛ n'a ka sɔrɔ a n'a ka hakɛw ye fala ye fɛn caman b'a la fana olu dɔw tɛ wariko ye dɛ olu ye sɛbɛnko de ye u k'olu lajɛ par exemple communicatif mɔgɔw minnu ka yɔrɔ minɛnen n'u la artisan minnu ka yɔrɔ minɛnen n'u la mairilakaw de y'a minɛ o la sɛbɛn de don a y'a lasegin u ma dɔw fana bɛ yen stade 26 sira bɔtɔ o taara bɔ ale ka so kan mairilakaw y'o ndaraki o tigi fana na olu ma se o tɛ wari bɔ ye o a bɛ mɔgɔ min b'a ka so kɔnɔ u k'a minɛ k'a d'a tigi ma dɔrɔn fɛn caman de bɛ ten cogo la minnu kɛra a kɛnɛ kan kununko donc an bɛ taa joyilakaw fɛ yen fala ye joyila min ye jɛkulu min sigilen don dɔrɔgu ni kiribikiribifɛnw olu kɔni lakɔlɔsili la sa u kana don an ka jamana kɔnɔ olu taara joyila sɛgɛsɛgɛli kɛ joyilakaw fɛ yen nin kalo in tile 4 masigikaw olu kun ka dɔgɔdonya de tun bɛ yen jɛkulu in b'a dɔn k'a fɔ k'u bɛ yaala yaala ka kɔlɔsili kɛ u sɔmina sa k'a fɔ ko maa dɔ kɔni bɛ yen ale ye dɔrɔgu feerela ŋana ye dɔrɔgu kɔni ni fɛn kiribikiribifɛn ninnu caman bɛ a bolo a nalen n'o ye sugu in kɛnɛ kan sa waati min na tɛgɛ bɛ taa d'a kan a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye 7,000 280 n'o ye furakisɛ tramadol ye o tun b'a bolo 600 a n'a kunkanfɛn comprimé bɛ n'a b'a fɔ ma ko japezan o tun b'a bolo min ye comprimé 200 a b'a fɔ ma ko ephedrine o tun bɛ a bolo cartouche 117 cigarette o tun bɛ a bolo ale ni fɛn wɛrɛw maa kofɔlen u ye a dɛrɛ waati min fɔlɔ anw ka dɔgɔdonyaw fɛ fɛn bɛɛ de bɛ na koyi n'anw fana dɔw bɛ to olu de nɔfɛ wa cɛ in bɛna bi min b'an fari foni an fana bɛ to olu de nɔfɛ dɛ anw ni 120 ninnu fɔlɔ cɛ minɛna u taara n'a ye procureur fɛ yen n'Ala sɔnna a ma sa ko a ka kiiri ko o na lajɛ Gao Babolo kɛrɛfɛmaw u jɔrɔlen don bi ko sabula nin waati in na ji ale kɛlen don ka wolofondo bila pewu min ye Babolo fanfɛla bɛɛ lajɛlen la kabini kalo in tile 9 u kɔni ye wuli ka jɔ kɛ dugudenw ko sa k'olu kɔni b'a fɛ sa ka ji k'ale kunbɛn nka se t'u ye dɛ ka lajɛ faamaw bɛ se cogo min na k'u dɛmɛ yaasa nin ji ninnu olu bɛ se cogo min na ka fɛn min ye waleya in ye Gao gouverneur yɛrɛ ale ni direction régionale min bɛ protection civile kunna olu ko k'u b'u kɔkɔrɔ don dɔgɔkun in sa u y'a jira sa k'a fɔ ko sindikakaw olu bɛ a la min ye Soni Alibert ka taa se Wabariya kɛrɛfɛlaw ma ale ni Gunzire Baguncɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ a la fala ye a kɛkun kɔni sa maaw ka se ka wuli ka jɔ kɛ ji a kana Gao dugu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen minɛ koyi maa n'o koyi nin bɛ ka taa mini
a bɛ ka taa min ji de don a cɛ a kana kɛ tumututa ɲɔgɔnna ye dɛ fala ye n'an bɔra yen yanfoyilakaw fɛ yen min ye kamalenin 12 ye olu kɔni bɛna musaka sɔrɔ sa dɛmɛna u bɛna baara kɛ yanfoyila komini 7 kɔnɔna na yaasa ka se ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu sigi sen kan min ye babolo min bɛ yen n'o ye sankarani ye ka taa se fo Mali ni Laginɛ dancɛ la o baara bɛ tali kɛ mun na misi tulɔw ka misiw k'u lamara k'u tulɔ ka sɔrɔ k'u feere sefa wari $65 o n'a kunkanfɛn o de taara ka d'u ma yaasa u bɛ se ka nin baara in kɛ cogo min ye Pays-Bas ye n'a b'a fɔ ma ko Hollande olu de kɔni musaka in di yiriwali n'o ye togodala yiriwali ye o ko hukumu kɔnɔna na kurikaw ko k'olu ka sugu falen don kosɛbɛ jɛgɛwusu la nin waati in na min ye sɔngɔw ye k'olu sɛbɛkɔrɔ jiginna kuri foire min kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen ntɛbɛn ko ale kɔni bɔra 450 la ka na yɛrɛ sɔrɔ 350 la n'o y'a sɔrɔ o tun bɛ sɔrɔ fɔlɔ de cɛ kurulen ale kɔni kun sɔngɔ kun yɛlɛlen don kosɛbɛ ale kun taara yɛrɛ sɔrɔ fo 550 la ale nana yɛrɛ sɔrɔ 200 450 la nin waati in na jagokɛla minnu bɛ sugu kɔnɔna na u ko min ye jɛgɛ kɔni bɔlen don kosɛbɛ cɛ kurulen kɔni ale ka fisa dɛ falaw de la ka denmisɛnnin dɔ de ci k'a ka taa cɛ kurulen sa ale taara garankɛ mun bɛ golo dogi o kurulen ko k'a fɔra k'ale kana cɛ kurulen olu b'u kuru sabara dɔ k'a ba ko k'a kana cɛ kurulen sa ko bi Moti ba ye jiginni min kɛ kɛlen don sababu ɲuman ye Moti yɛrɛ ba kankun ka ye a bɛ fɔ o ma bosodaga ale ni kurun dilannaw ka yɔrɔ minnu bɛ yen bi fala ye sale ko kilo jiginnenba don n'o y'a sɔrɔ waati tɛmɛnen a kun tɛ yen yɛrɛ la bi kɔni yɔrɔw falen don kosɛbɛ k'o de bɛ k'a to sa olu kɔni kurikaw olu fana ye sɔngɔw jigi kosɛbɛ u bɛ dugawu de kɛ sa basigi ni lafiya min bɛ ka na jamana kɔnɔna na siraw fɛ ko halisa sɔrɔdasiw ka u jija o la yaasa dugudenw olu fana bɛ lafiya sɔrɔ cogo min fala ye kofɔr n'ale ye sifinw ka tɔn ye ale ye barosigi kɛ barosigi min bɛ tali kɛ anw yɛrɛ ka taabolo o ni démocratie olu bɛ se cogo min na ka kɛ ka baara kɛ min ye bɛn ni kelenya k'o sinsin k'an sinsinnen to an ka taabolow kan minisiri kɔrɔ min bɛ yen n'o bɛ diinɛ ni bato kunna n'o ye Cɔrɔnɔ As Jalo ye Cɔrɔnɔ ale tun bɛ kɛnɛ kan waleya in kɔni kɛra sa novembre kalo tile 30 dunanjigiso dɔ la Cɔrɔnɔ ko a ye bɛɛ lajɛlen lamɛn maa ye laseli kɛ k'a y'a bɛɛ lamɛn maître Muntaka Tall k'o ye tariku kɛ ka kɛ ni démocratie nali ye a ko k'o kɛra sababu ye k'ale yɛrɛ hakili lajigi a ka ekɔlidenya waatiw la ale tun bɛ ENI na ko y'a hakili jigin a ka ekɔlidenya waatiw la waati mun na sa Mali yɛrɛ kɔni démocratie ta waatiw ko nin ye miirinaba ye jamana ka tariku la ko Muntaka Tall y'u hakili lajigi o la min ye Muntaka yɛrɛ ye a ka politiki kow kabini a ncinin fo k'a ta ka na kɛ k'a kɔrɔbaya ka na bila parti yɛrɛ kunna ko kɛlɛ minnu kɛra o hukumu kɔnɔna na sa fo kana se farafinna ka kelenya ko ninnu ma ale ni panafricaniste kɛlɛw ko a y'i da don o bɛɛ lajɛlen na min ye Abdramani Jara ye IRD sifinw ka ɲɛma k'o fana ye laseli kɛ a ko k'o kɔni ka laseli ye tali kɛ politiki ko kumaw la politiki ko kuma minnu n'o bɛ faamu sabula ko Abdramani ye politiki maa ye maakɔrɔ n'o o ye Seydou Sangare coordinateur dugutigiw ka ɲɛmaaba Bamakɔ kɔnɔna na ko ale y'i sinsin an ka taabolo an ka laadalakow kan o bɛ se cogo min na ka kɛ ka ɲɛ yaasa ka se ka politiki k'a sinsin o kan Sɛrinɔ ko k'ale ma wasa koyi kɛnɛ in ka ye k'ale ma wasa ko sabula ale bolo an ka taabolo an ka laadalakow olu bɛ se ka mago min ɲɛ an ye ka démocratie sinsin ale tun b'a fɛ ka o min mɛn ale m'o mɛn koyi ko diɲɛ kɔnɔ bi kalata ko baabu minnu bɛ sigi parti politikiw fɛ sifinw ka na k'u bɛna kuma kɛ o la ko nin waati in na k'u kun kan k'u sinsin an ka taabolo ni an ka laadalakow kan kosɛbɛ ko k'an ka démocratie minɛ k'o ye yaasa a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min minisiri Cɔrɔnɔ Umar As Jalo ko bi ko n'i y'an ka ko ta k'u lajɛ fala ye anw ka dɔnw an ka dɔnkiliw an ka ziiriw ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ka démocratie kɔkɔrɔma don ka sen ɲuman don a kɔrɔ denmisɛnninw u bɛ se k'u min na yaasa ka se ka démocratie baaraw k'an ka jamana kɔnɔ
a ko ko u b'a fɔ maaw ma ko min ye kalata ye Segu ko k'o ta misali la ko min ye Toguna ye dɔngɔnɔw fɛ yen ko k'o ta k'o jateminɛ ko yaasa yɛrɛ i ka se ka kuma yɛrɛ Toguna na f'i k'i suuli koyi n'i girinna ka wuli i kun na kɛ kabakun ngwaku i n'i sigi nɔ na k'a dɔn k'a fɔ k'i ni maaw de bɛ yen min ye balawu ni ko bannen ye sɔnɔgɔya bɛ se ka kɛ cogo min ko Toguna kun y'o ɲuman ye a ko musolakaw olu jɔyɔrɔ ko démocratie kɔnɔna na ko ɲinɛ tun man kan k'o fana kɔ ko sabula ko n'i ye do kamisa ta k'a lajɛ maninkala tariku la ko a n'a a kɔrɔw n'a dɔgɔw k'olu ka tariku ko o fana ye belebele ye min bɛ se ka kɛ misali ye bi maakɔrɔw olu kan ka min kalan denmisɛnninw kunna ko wa ko maaw bɛ ɲinɛ min kɔ ko jɛrɛ minnu tun bɛ k'an ka jamana kɔnɔ ko musow ko ɲinɛ ma deli ka k'u kɔ koyi ko sabula ko min ye 7 ye conseil n'o ye conseil 7 ye ka taa se 9 ma sa k'olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ jinɛsokalaw suya taabolow la ko nka musow olu kun jɔyɔrɔ b'o la koyi ko wa ko musow k'olu de kun ye gundo marabaaw ye fala ye a ko taabolo kɔrɔ ninnu ko ale bolo k'an kan ka se ka baara kɛ n'u ye bi ko n'an ye kurukanfuga ta denmisɛnnin tun bɛ lamɔ cogo min a tun bɛ lamara cogo min kabini an cini fo ka n'a kɔrɔbaya du kɔnɔnaw tun bɛ mara kɛ cogo min maa tun bɛ se ka ko minnu sigi sen kan ko bi k'e k'a lajɛ ko ni fɔlɔ ni denmisɛnnin bolila ka don wali du kɔnɔ o gosili k'o banna k'a bɛ ten bi wa ko sisan ko u y'a ɲininka k'a bɔra ka kuma dɔw fɔ sisan a yɛrɛ kan ka jateminɛ kɛ o kumaw la o ye mun ye min ye an ka taabolow ye ani an ka furu kɛcogo ani jagoya furu a y'a da don nin bɛɛ lajɛlen na fala ye a ko n'i ye dɔnkili ta k'o jateminɛ super bitɔn maaw ka taasi dɔɔni ko n'i y'o lajɛ k'o kɔrɔ yɛrɛ ka di kɔlɔkɔlɔ la wa ko n tɛ jagoya furu la tuguni ni min ka di n ye n tɛ don furu la ten ko n'i ye taasi dɔɔni kɔrɔ ta k'a lajɛ dɔrɔn k'i b'a faamuya Cɛrno Umaru Asi Jalo ko denmisɛnninw u k'u somaw lamɛn denmisɛnninw u k'u mansaw lamɛn denmisɛnninw u ka maakɔrɔw kɛ u taayɔrɔ ye denmisɛnninw u k'a dɔn k'a fɔ ko kununko tɛmɛna yanni bi ka se n'u y'u sinsin o kan o de bɛ se ka ta ka don démocratie ale kɔnɔna na ka baara kɛ ni o ye yaasa an bɛ laɲini min na bi o bɛ se ka sigi sen kan kunnafonidi ko kɔni sababu yɛlɛma o kɛcogo yɛlɛmalen don ko nka taabolo minnu tun b'anw bolo a n'an kun sinsinnen don mun kan k'an kana ɲinɛ o kɔ ko jamanaba o jamanaba n'i y'a ye a sinsinna a ka seko ni a ka dɔnko a y'i sinsin o de kan ko Jacques Chirac yɛrɛ ma deli k'a fɔ wa ko ale tɛ fɛ seko ni dɔnko o ka kɛ diɲɛ taabolo ye ko sabula n'o kɛra min ye jamana minnu bɛ yen ni olu kɔni sinsinnen don o kan olu na kɛ ɲɛtaa sɔrɔ ko la Senghor k'o fana dun kun y'a fɔ dɛ o kɔnna k'a fɔ a mɛnna sabula ale ka ziiriw la a n'a ka fɛnw na a tun bɛ kɔra ale ni balani a tun b'o kuma kɔni tanu kosɛbɛ k'olu ka kɛ kumalaselaw ye bi Cɛrno bolo dɔnkili jɔyɔrɔba de bɛ yen min ye dɔnkili sawumanw ye dɔnkili minnu bɛ nafa ɲɛ ko nka ko bi k'e k'a ta k'a lajɛ kɛ fala ye ko jeli ale ni giriyo k'olu fɔcogo yɛrɛ dɔrɔn ko maaw kan ka faamuyali kɛ waati dɔ la ko min ye Alpha Umaru Konare ye o kɔni tun y'a faamu k'a dɔn k'a fɔ ko jɔyɔrɔba bɛ jeli la an ka jamana kɔnɔ ala ma hinɛna Burama Sumano fa n'o ye Bakari Sumano ye k'o tun y'o ta k'o don protocole la an ka jamana kɔnɔ hali ni maaw m'a faamuya ko bi bi na k'o kɔni kun kan k'a to mɔgɔw k'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ jɔyɔrɔ min bɛ olu la an ka tariku n'an ka jamana taabolo la Cɛrno ko k'ale kamana gannen don bi dɛ ko sabula ko démocratie k'o ti labɔli kɛ koyi k'o ye kuma min ye o kɔni bɛ tali kɛ taabolo dɔw kan tariku dɔw kɔnɔna na ani jamanaw sigicogo la ko nka ko n'i ye démocratie ta k'a sanga république la ko maaw kan k'u banba république de kan sabula faso taabolo faso jɔlanw o de bɛ se ka kɛ a ye misali ta a ko min ye jamanakuntigi dɔw ye olu nana olu sigira fanga la fala ye u ye démocratie taabolo bɛɛ lajɛlen falen koyi n'o ye Tunisie jamanakuntigi ye ko ale ye magistrat de ye a nana fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye calatigɛ jɛkulu ye n'a b'a fɔ ma institution a y'olu falen ko nka k'a ma jamana falen dɛ sabula jamana o de ye république ye ko ale kɔni Cɛrno bolo ale ye républicain ye nka démocratie o kan k'i minan kɛ min ye république ale taabolo ye nin laseli a fa sirila min ye aujourd'hui Mali maaw fɛ Mari Danbele ale ka sɛbɛn don
an ye min kumabaw sanango aw ye ka kɛ ni cɔrɔnɔ Umar Asi Jalo ka laseli ye ale ko n'an b'a fɛ ka jamana ɲɛnɛmaw sɔrɔ an b'a fɛ ka jamanaw sɔrɔ minnu bɛ se k'u jɔ u jɔyɔrɔw la an k'an jija an ka jamana dulonmaw dilan jamana minnu bɛ tali kɛ an ka seko ni an ka dɔnko ni an ka tabiyaw ni an ka kow kɛcogo la an k'an sinsin olu kan k'olu don démocratie taabolo la yaasa an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min ko nɔn tɛ tantɔnna maɲi a ka gɛlɛ démocratie ka fanga sɔrɔ ka république k'a sɔrɔ o ma se ka taa ɲɛ fala ye nin ye kumaw ye an ye min bɔ aujourd'hui Mali kɔnɔ ka kɛ ni Mari Danbele ale ka fasiri ye sangaw fɛ yen denmisɛnnin 3 olu kɔni taara sa k'olu kɛra prêtre ye waliya in kɛra kari tɛmɛnen nin kalo in tile 8 san 2024 Yasokaw fɛ yen Monseigneur Hassan Florent Kone ale de kɔni ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ nin denmisɛnnin 3 minnu filɛ nin sa k'u kɔni sɔnna ka tasibila kɛ ka sɔn min ye Monseigneur Hassan Florent Kone ka laseliw ye o la sa ko a y'a ɲini u fɛ u bɛ se ka taa u ka paroisiw kɔnɔna na san kɔnɔna na yɔrɔ minnu bɛna kɛ u sigiyɔrɔ ye o ye Manjaku ye Sokura u bɛna taa ye ani San a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye nin baara ninnu kɔni ye nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini église yɛrɛ sigira San marabolo la baara ka taa kɛ diocèse wɛrɛ la ale ni paroisse wɛrɛ la min tɛ San yɛrɛ dugu kɔnɔna ye k'o fana ye taaɲɛ dɔ ye u ka baara ale taacogo la fala ye kunungo Segu bɛɛ tun bɛ Bamako bɛɛ tun bɛ Bamako Mali bɛɛ tun bɛ école de police ale kɔnɔna na contrôleur général de police Alassane Traoré n'ala ale ka kalifa minɛ a la kari sɔgɔmada fɛ a bɔtɔ Segu kana Bamako Segu gouverneur do furumuso tun bɛ mobili kɔnɔ garde corps tun b'a kɔnɔ a denkɛnin fana tun b'a kɔnɔ ka taa fara chauffeur kɛ kan fala ye mobili a kininfɛ pinɛ o de tira ka mobili woloki ka taa dafiri min ye gouverneur ye ala y'ale ka kalifa minɛ a la o kɔfɛ a denkɛnin ala y'o fana ka kalifa minɛ o la janajaw olu de tun bɛ yen kunungo école de police kɔnɔna na école de police yɔrɔ min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don Gandi la u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye premier ministre ko ɲɛmaya tun bɛ ale bolo jamanakuntigi o tɔgɔ la Sadio Kamara tun bɛ yen colonel Assa Bajalo diinɛ ni bateau ministre o fana tun bɛ a kɛnɛ kan ka taa fara maa mafalenw kan ale ni jamana maaba caman bɛ yen finitigiw fana tun bɛ yen polisi directeur ba n'o ye Sulemani Traoré ye ka taa fara finitigi jalatigibaw bɛɛ lajɛlen kan olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ jamanakuntigi tɔgɔ la sa u ye jɔnjɔn di min bɛ di maa minnu a dira ma ka kɛ ni a ka fatuli ye n'o o ye officier de l'ordre national ye ka kɛ ni a ye waleya minnu kɛ jamana ye premier ministre ko a b'o di jamana ɲɛmaaw olu tɔgɔ la min ye colonel Abdurahmane Ouattara ye n'ale ye ministre min bɛ mara kama bɔli kunna o ka chef de cabinet ye ale y'i da don sa min ye maa fatulen ye n'o ye nin sɔrɔsi nin jalatigiba in ye polisi kunda a ye baara minnu kɛ jamana kɔnɔ k'a daminɛ Segu damana na k'a daminɛ fan bɛɛ lajɛlen na ka tila ka na kɛ polisi yɛrɛ ka jɔyɔrɔba sɔrɔ a ko kɔnɔna na dara ale ye o dantigɛliw kɛ baara min kun kalifara la Segu kɔnɔna na san 4 laban in na a y'i jɔyɔrɔ min fin a n'a sera ka baara minnu kɛ min ye maa kofɔlen ye dara ko maa min don baara kɔni o taa ni cɛ Segu ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko a ye waleya minnu sigi sen kan a denkɛ fɔlɔ o fana ye kuma ta k'olu kɔni fa ko tiɲɛna fo ka taa se a ka fatuli ma maa min kun maa ko gɛlɛntigi tɛ u kumana fɛn o fɛn ɲini a fɛ faya jɔyɔrɔ la a b'o kɛ u ye k'a n'a ka yɛlɛmagama n'a ka nisɔndiya k'a taara kiyama ale dɔgɔnin o fana tugura a kɔ a ko k'u bɛ dugawu de kɛ sa denbaya bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la olu fa ala k'a dayɔrɔ sumaya fala ye o kɔfɛ sa Segu yɛrɛ tɔgɔ la min ye Segu conseil régional ɲɛmaa ye ale fana ye kuma ta a ko kuma t'olu da o sabula Segu bɛɛ lajɛlen selen kɛnɛ kan yan wasa donna ale la sa ale ka se ka laseli kɛ nka ale bɛ min ɲini o ye dugawu don ye Alasa nin ye Segu bɛɛ lajɛlen yafara a ma sabula a ma tana kɛ Segu baara u y'a dɔn ni o de ye maakɔrɔw bonyali Segukaw bonyali Segu ka hɛrɛ ni Segu ka fanɛw sigili sɔrɔlen sen kan Segu yɛrɛ ka sanayɛlɛ k'o de tun ye a taabolo ye a ka baaraw kɛcogo ye fala ye u tilalen kɔ pewu tuma min na ni ye suganseli ye sa o kɔni kɛra Usmani Sherif Madani Ayidara fɛ diinɛtigiw caman fana tun b'a kɛnɛ kan Alassane
a fatura k'a si to san 64 na san 2020 min ye Segu gouverneuriya ye o tara ka d'a ma Biramu Sisogo o fatulen kɔfɛ o de la sa ale bilara ko bɛɛ lajɛlen kunna min ye Alassane nin waati in kɔnɔna sa a taara ka den 6 de to a kɔ min ye accident in senfɛ fan kelen a n'o kɔni olu bɛɛ lajɛlen kɔni ka janajaw kɛra ɲɔgɔn fɛ kununko tilalen Jelibugu kaburudo la u taara ka taga bila a dayɔrɔ laban na Fala ye an bɛ dugawu don kɛ Segu gouverneur ye Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmi Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 18 an na ɲɔgɔn sɔrɔ a kibaruya wɛrɛw la k'olu da aw tulo kan i Keyita i fana Keyita wɛrɛ